Nga foli bi ni video la jella bi video ani video tawte kelen kadaga ni video be développement personnel le ka no ye blasrali israe wala sa e ga jinatige se ga nyay bolo chugumina nya bi video ke kadaga nye muso chamay muso munu nu seganendo ga furu konnana ka sawiya ke dengo gelea abe muso chama soro furu konnana abe sawiya ga muso chama ko ga furu sa muso do were utesnogo toro sugu bebe dawga chefe cheso mogo fe ani sigidala mogo yere fana alu yere fana so mogo do bu toro ka sawe ke ko din soro baliya yi bi video na mena nyefu yi est-ce que din soro yi adabe muso doron lawa wal nabi chen muso bela jenena meno nyefu ni video konnana anga damne iba fo nya fe chugumina ngum so chama seganendo ka furu konnana ka sawe ke denko yi nya muso chama ne ni chama fana baro ke torambu ka furu konnana do were fana ba yira ka fo alu che ate kuma fe tuguni do che wudati gawla do che reba ba ka mago do muso la ka sawe ke uga din soro baliya ngado la ka do ngafo din soro ate muso kilimbulu abe chen muso be de bulu nga o famia o te mo ko chamana ame yoro minabi chamambulu ni dema soro doro problème bebe muso de la muso de jalaki bagay fem bebe tagada muso de la muso de be gira bolo gondina ale be bolo gondin tamasien ka fo ateka den soro no soro e muso e kebe ga video na je abi nafa no so ye chef na yi ni video yi abi kuna funa chamandima furu konnana gelamu num se ga soro chen muso che ka sawiya ke den koyi iga do ngafo den soro chen muso of la de janga soro nyogon fe ngakuma chama yo fo nya fo chugo na muso de be yira kusebe ka fo uteka den soro nga chama na ba soro kololo ote muso yere la muso yere te jalaki bagay iba soro muso yere be den soro nga ba soro che gela be ba le re ka yoro la nga chama ti so nga wuli ka to nyini nere ya furdo yi mi yere mi se ka fo ma don kusebe mi kumbe an quartier yere la chedo mi ye muso kelen furu o ma den soro o ko fa muso fula furu o fana ma den soro ay saba furu ma den soro fo ka se muso nani ma asima den soro o ko fa glaga muso kelen were furu sa tuna muso were furu me ma den soro ay min furu o ko fe ni ona na ke muso were blasrali baga e mi tagara min blalo nyola min tagara o furu la san kelen ko fe ona na den soro ngale re kunta don ka fo ku obsega den soro me ko fa yere tara yere laje aya ka fo den soro yin adate musunna adabi ale yere de la aga don ka fo chero be no ala mu da den soro kama wa soro den sere tu farla o lu yere dan tugo ala yere fe nama wule bona kana boroke che muso do be fana wa soro o lu yere fana te den soro u ka jenatike konnana ala rule muso da tento furata la fuita la ala yere du da tugo ala nama wule boroke muso olu mo sugu ni benanoli olu te den soro akara che akara muso yi ni fogun ye ga don afo ni gelea be furu konnana ka fo den te ka soro asika na bagashima ka nyokon jalaki emie che iki yere laje na soro ni den soro bale na date ka buila em fana muso yi o fana ka laje na soro den soro bale date ka bula na daba ka bo mo keleni la abi foga benke oni nyokon cha kan ka chugumina o ba were bulu na so adaba fla be fana la o be fana abe foga benga nyonga che absega nya chugumina ngai ka do ngafo furu ke kunte din mo chama be fili orola chama bulu ni furu ke la jago ade nga so ni de ma so na fate furu la o de mo chama kungulu la furu jago ate din soroi furu sharia la tay ka fo jago ko fo de nga soro o te jen furu foila ni furu kera de mana soro konnana de ala ga didi ala de den da uma comme cadeau oye aka cadeau de furu cadeau de ala yi min kawi na ate komi de ma soro furu la ko nafa te furu la ko furu kan asa furu te siroka furu be sira fula de nyogonche nyumanka ani jugumanka ibi ali to ni yoro la kusebe na soro ni muso ma den soro iga nyini ga do na soro adabe mogomina au fula la na dabe muso la akana ko furu sa na dabe chefana kana ko furu sa be foka benga kan nya chogomina soni ka bo video konnana ika do ngafo den soro abi ala de bolo
sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ani science n'o ye dɔnniya wɛrɛ ye min ni religion tɛ kelen o ka sira la a caman na a bɛ fɔ ko hali ni muso ni i kɔrɔla ka se ménopause waati na n'o ye san 50 ko kɔfɛ i tɛ den sɔrɔ nka i b'a ye k'a fɔ an ye musow ye minnu ye hali san 50 ani kɔ kɔfɛ walima san 60 yɛrɛ hali san 70 ye minnu ye den sɔrɔ ani fana an ye furu dɔw fana ye san 10 furu kɔfɛ dɔw yɛrɛ san 15 furu kɔfɛ u sɔrɔla ka den sɔrɔ o kama cogo si a ka da aw yɛrɛ la a k'aw jigi da Ala kan a kɛra cogo o cogo a caman na a bɛ se ka den sɔrɔ kɔfɛ o kama a kana furu sa den sɔrɔ baliya kama ni ladilikan in a nafa ka bon kosɛbɛ e k'a dɔn ka d'a kan an y'a misaliyaw caman ye minnu ye den sɔrɔ wagati jan kɔfɛ n bɛ se ka ladilikan min f'i ye nin yɔrɔ la o ye nin ye a ka hakili to kosɛbɛ nin yɔrɔ ninnu na walasa a ka furu kana tiɲɛ walasa a ka furu bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni muso ka tɔɲɔni ye k'a sɔrɔ a ma kɛ ni cɛ fana ka tɔɲɔni ye n'a sɔrɔ nin video in diyara i ye k'a fɔ nin développement personnel i k'a ye nafa ɲɛ ye i k'a fɔ n ye commentaire la n ka to ka ɲɔgɔnna caman kɛ walasa i bɛ kunnafoniya caman sɔrɔ diɲɛlatigɛ taabolo ɲuman kan ani fana walasa i bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na notre santé bɛ yan nɔ walasa ka kunnafoniya ɲuman k'o d'e ma e k'i jija sibiri o sibiri ne ni e an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ notre santé sanfɛ ni video in fana diyara i ye i bɛ j'aime ta i bɛ abonné n ka chaîne kan i bɛ cloche notification ta walasa ni ne ye video kura kɛ wagati o wagati e y'a kɛ mɔgɔ fɔlɔ min b'a lajɛ yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la i k'an bɛn o la sibiri natɔ